Nango hôtel Lafia ale cokolen bɛ ikini boloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye mai kalo tile 15 san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an bɛ taa kitakaw fɛ yen dugujukɔrɔ mugu ale kɛra maa dɔ sata ye sabula u ka duguta mobili yɛlɛla ka ale fatura maa caman joginna waleya in ale senfɛ. Duguta mobili ka bɔ Gawo ka na Ansongo ka bɔ Ansongo ka taa Gawo ko bɔra 400 na ka kɛ 1000 ye. Mobili bolilaw ka syndicat ko a ma jɛn n'o ye ko k'a lasegin 400 na a nɔ na. Bankaskaw fɛ yen funteni kɛlen don ka maaw bali baara la kosɛbɛ min ye saniyako ta nasara sa Mali jamana bɛna na sefa wari miliyari 4 a n'a kunkanfɛn de don yaasa dingɛ minnu gerennen don jidon sira minnu bɛ yen bi n'olu gerennen don an ka jamana kɔnɔ ka se k'olu labɔli baaraw olu sigi sen kan. Okumu kelen fana waati kelen fana na sa ministre mbe ni ale ye wolomasiri tabaka ministre nakakɔrɔ ministre ye ka taa fara ministre mbe bi ni o bɛ jamana mobili boliko kunna sa ale ni bolimafɛnko kunna maa min b'ale nɔ na n'o o ye an ka dugu ni dugukoloko ministre ye o bilara ale nɔ na olu ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min bɛ tali kɛ siraba bɛ se ka lakana cogo min bolimafɛn bɛ se ka na cogo min min ye juraw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min jɛrɛ in ale wolola min na an na o da aw tulo kan min ye donsow ye ko ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ministre Mamu Dafe ale kɛlen don k'o kɛ wulikajɔ ye yaasa u bɛ se ka tɔnba kelen sɔrɔ cogo min na. Jabɔ baara min bɛ k'an fɛ yan san 2 o san 2 n'a bɛ fɔ a ma ko rencontre la photographie africaine ale ɲɛbila baaraw kɛra kunungo Famara tun b'o kɛnɛ kan. Kɔkan kibaruyaw o b'an lataa Chine Américains ka jamanakuntigi ale tun bɛ taama la ye. Fransikaw fɛ yen fana an bɛ taa yen fana maa dɔ kɔni ye mugu ci maa 2 la k'olu fa Nantikaw fɛ yen. Afghanistan nafundila 3 minɛlen ka bila kaso la an n'an da don nin bɛɛ la bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko Ala ka juma timɛ ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ tile hɛrɛ Ala k'a di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma.
wala ye fɛn min ka jugu wogɔnɔfɛn ma o ye n tɛ taa n tɛ maa ci ye Mali wolomasiri tabaw kabini bingali min ye an sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026 ni an ka wolomasiri tabaw ka minisiri ale fatura o ko senfɛ an ka kɛlɛkɛcɛ caman fatura ko senfɛ an ka duguden caman ni bɔnɛna ko senfɛ a ko kɔlɔlɔw bolila mobili bolilaw ni dugutalaw caman kan maaw bolominɛw caman tiɲɛna armée fana ye taabolo falen su ani tile bamanjɔli wale kaba mana ye yɔrɔ yɔrɔ duguma ani sanfɛ ka taa tugu u la Mali kɔnɔna na ani Mali dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kabini waleya in kɛra min ye armée ye bolofara minnu b'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankurukota nasira fɛ olu ye dɔ fara u ka cɛsiri ni timinandiya kan dugumacɛw fana bɔra k'olu to yɔrɔ caman min ye kɛlɛkɛcɛw ye dɔ fara olu ka dagaw olu bɛɛ lajɛlen falenna jamanakuntigi a ko nɔgɔnin fɛ ale conseil supérieur de défense k'o sigi sen kan laɲini 16 o lawaleyali baaraw daminɛna yɔrɔ caman na nin waati in na nka o bɛɛ n'a ta min ye armée ye ale ka bunteli n'a ka bamanjɔni ka wale kabaw ɲinini fan bɛɛ lajɛlen fɛ a dɔw sera min ye kɔsa in na kenibawulekaw fɛ Sibi ale tilebiyan fanfɛla la armée ale wulikajɔ minnu kɛ sa maramafɛntigiw minnu bɛ yen bamanci jɛkulu u dogo yɔrɔw daga yɔrɔ n'u ka labɛnw kɛ yɔrɔ minnu na k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolo ci k'o dakolon ci maa minnu y'a lajɛ k'u bɛ duuru de fiɲɛ na dugumamaw y'u wasa don olu la o bɛ ka kɛ yen cogo min Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o dagasigi kelen don wolomasiri tabaw fɛ o de la sa kunungo su a kɛra a tɛ tigɛ a tɛ tugu min kɛ bamanci jɛkulu minnu tun bɛ Kidali dugu kɔnɔ ale ni ninjugawale ni bamancawale kɛbaw n'o ye sini min maaw ye olu y'u ka koso n'u ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka dugu bila pewu dugudenw k'anw ma sɔgɔmada in na jɛkulu marafatigi kelen tɛ dugu kɔnɔ armée fana tɛ dugu kɔnɔ min ye dugu kɔnɔna kɔni ye olu bɛ ten min ye maa kofɔlen ninnu ye k'u n'u bololamina dɔw taara u tun ye maa dɔw minɛ u y'olu bila nka su kɔnɔna na k'a daminɛ kunungo kabini fitirimagɛn waati fo ka taa se su araba konjo ma armée kɔni tun bɛ k'u dagayɔrɔw n'u sigiyɔrɔw n'u ka minanbilayɔrɔw kɔni bo fo ka taa se dugutila ma Kidalikaw u sa ko min ye dugutila kɔni fɛ maa minnu bɛ n'olu sɔmi ka ja olu ye mobili senkaw mɛn kuma caman nka komi ko in ye balakacu ye maa t'a ko ɲɛdɔn maa tɛ se ka bɔ k'a fɔ k'i bɛ t'i kun da kogo la ka nin ko in lajɛ nka kɛnɛ jɛlen pas u yɛrɛ ye k'a fɔ maa minnu tun b'u da la maa minnu tun bɛ ka u tɔɔrɔ maa minnu tun bɛ ka degun ta ka ɲɛsin u ma u bɛɛ lajɛlen tununna u n'u bololaminɛw nin b'a yira sa k'a fɔ ko kɛlɛ bɛna na kurakuraya sabula n'o y'a sɔrɔ bi olu ye dugu bila pewu ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu doni bɛna kɛ cogo di Kidali dugu kɔnɔ n'u donna ko bɛna wolo mun na don nataw ni waati nataw de bɛna o yira an na sabula duguladen caman y'a yira k'a fɔ k'u taara ka mugujugu caman kɔni to dugu fa dɔw la min ye Kidali yɛrɛ kɔni yɔrɔba fɛn fɛn bɛ u y'a caman filenkolo ci k'a dakolon ci a minɛnw k'olu cɛ ka taa n'a ye o wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na min ye chef d'état-major ye Elise Jandaw a ko sa ko hali n'a ka kɛlɛkɛcɛw k'u bɛ baara la hali bi kunungo kalo tile 3 bamanjɔni jugawale kɛbaw u dogoyɔrɔ 3 kɛrɛnkɛrɛnnenya la jijenikaw fɛ u y'olu yɔrɔ 3 bɛɛ lajɛlen filenkolo ci k'o dakolon ci minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'o ye n'u kɛlen k'u ka kanw sigi u ka bugutufaw k'olu bɛɛ lajɛlen n'u ka panneau solaire k'a bɛɛ lajɛlen filenkolo ci k'a dakolon ci maa min bɛ mobili 5 fana n'o ye pick-up ye o fana kun dogolen n'u bolo o bɛɛ lajɛlen filenkolo cira waleya in kɔni a tora senna fana dugu ma min ye kɛlɛkɛcɛw ye maa maa k'a bɛ 5 de fiɲɛ na olu y'u wasa don o la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko ka foli ta ka ɲɛsin ma Bankas Koro Baɲangara nin waati in na armée ye dɔ fara a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan yaasa dugudenw gɛlɛya min bɛ yen o bɛ se ka dɔgɔya cogo min o de la sa kalanfa min bɛ yen n'o ye dɔnnifa ye Ali Tunkara ale ko min ye dɔngɔnɔjugu baara ye a kan ka kɛ ni hakilisigi ni basigi ye sabula caman kuma caman bɛ taa sɔrɔ maa minnu ferekelen don ɲɔgɔn na u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn kabila kow bɛ a la sigiyɔrɔ kow bɛ a la dɔw yɛrɛ tasara kow bɛ a la fana nka nin waati laban in na bamanjɔni ka wale kabaw ye min kɛ maa si tɛ se ka jɛn ni o ye ko k'o fɔ k'o bɔ dogo la pewu o wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na sa min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu ni irisilakaw ka sɔrɔdasiw minnu salo senfɛ agɛlɔkaw fɛ sa maa kelen tun bɛ yen ale kɔni ka marifa b'a bolo a y'a sɔnsɔn tuma min na k'a bɛna mugu kɛ kiriw u ye ale yɛrɛ cɛ ka bɔ a ka moto ka pewu k'a firi ka taa dafiri a ka marifa k'o bɔsi a la min ye halisa wulikajɔ kelen no bamanjawale n'u ka nigujɔwale kɛlɛ hukumu kɔnɔna na hali bi
dogo firikaw fe bintara kulu ka kunungo fajirima gɛn waati min ye duguden 6 o ni bɔnɛna maa caman be olu jogina olu tara ka taa n'olu ye ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la wolomasiri tabaw ni maa nunu ye tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na fo heure 2 bɔɲɔngo min ye dugudenw ye olu kɔni ko sa ko duguncinin dɔ be n'o ye dukala ye ko ka taa ye sabula ye ni dugofiri kilomɛtiri 3 do bamancuɛl ni wale ka bɔ fana maa caman y'a yira sa ko pankuru kɔni kan ka taa baara kɛ bi ɲɔnɔ na marabolo bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na min ye sɔrɔsiw ye u ka baara bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba minnu bɛ bi n'o ye Nɛgɛlani Soribugu ye u ye wulikajɔ kɛ yen sira kan kunungo minɛnw bɛ se ka tɛmɛ cogo min taji ka taa fara balo kan u ni Irisulakaw ka sɔrɔsiw dugudenw ka kibaruya ɲumanw sɔrɔli senfɛ sa u sera ka mobili caman k'olu latɛmɛ Kayi sira ale fɛ maaw bɛ se ka lafiya cogo min na ale ni halisa Baɲangara ko ta na sira fɛ bamancuɛl kɛbaw ni ɲɔwale kɛbaw tun b'a fɛ k'u kɔtɔrɔmabɔ ka na gosili kɛ donsow olu ni wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan u y'o wulikajɔ caman bali dugumisɛnnin caman kɔnɔ basigi kɔni nalen tɛ ten kosɛbɛ nka min ye baara min filɛ nin n'o ye bolodiɲɔgɔnma min ye dugudenw ka laɲini ye o ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min armée ale bɛ sira min kan bi o ye n tɛ taa n tɛ maa ci ye wulikajɔ ni cɛsiri ka se k'o sigi sen kan Burema Wɔlɛgɛm ni ale sigilen no bɛɛ ni kɛnɛya bolofara kunna Baɲangarakaw fɛ yen a ko kɔsa in na bingali ninnu k'a bɛ maaw ka sɛgɛn kɛ fu ye olu ye baara minnu kɛ cɛfɔ ni kanbɛ hukumu kɔnɔna na olu ye wulikajɔ minnu kɛ maaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min u ye wulikajɔ minnu kɛ maaw sera ka segin cogo min na ka bɔ dugu kɔnɔna ka n'u ka dugu kuraw kɔnɔna ka n'u sigi u ka duguw la ko nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛ sigana don nka olu tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ wolomasiri tabaw bɛ baara la cogo min olu yɛrɛ fana bɛ n'u cɛsiri yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya o la sa ko Ismail Wage ale welemada bila kabilatigiw ma o bɛna u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ Baɲangara n'a marabolo n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu bɛɛ kɔnɔna na nka armée bɛɛ jigi ye ale de ye nin waati in na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye fala ye o hukumu kelen kɔnɔna na i b'a dɔn kabini avril kalo tile 29 jamanakuntigi ale conseil supérieur de la défense sigi baaraba minnu laɲini kɛra o kɔnɔna o lawaleyali hukumu kɔnɔ an ka sirabaw bɛ se ka lakana cogo min o la sa minisiri min bɛ yen n'ale bɛ dugukoloko kunna ale de tun bɛ Madina jɔyɔrɔ la kunungo ɲɔgɔnye la ɲɔgɔnye min ni ale ani minisiri min bɛ jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔla la n'o ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye olu ye jɛrɛ kɛ o la sa maa minnu bɛ yen bi ni olu ye sɔrɔdasi ɲɛmaabaw ye kɛlɛdagatigiw ni kɛlɛ ɲɛmaaw minnu bɛ kan ka lakana kɛ ale ni maa minnu fana bɛ yen n'olu ye bolimafɛnbolilaw ka ɲɛmaaw ye chargeurs ka ɲɛmaaw ka taa fara min ye mobilibolila bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw kan olu ni minisiri filaw masalala fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don nin waati na o dara u tulo kan u fana ka degun n'u ka magɛw ye mun ye u y'o fana fɔ waleya minnu n'u bɛ k'o ɲini jamana fɛ k'o fara hakilinata kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u y'o fana da ɲɔgɔn kan sira minnu bɛ yen bi n'olu degun ka ca sɔnɔgɔya bɛ se ka na olu la cogo min maaw n'u bolomana bɛ se ka lakana cogo min u bɛnna ko dɔw caman kan laɲini kɔni ye min ye fala ye min ye nin kuma ninnu ye a bɛɛ tɛ se ka fɔ kɛnɛma han e bɛna kɛ jaralakaw ka ɲɔgɔn ye wa ko jaralakaw taara ɲɔgɔn ye ka maaw ka sɔbɔrɔ suɲɛ fala ye u ko ko ni sɔbɔrɔtigi nana ko maa si kana maa tɔgɔ fɔ
fɔlɔ min minɛna ko bina ko dɔ tɛgɛ bɛ ne kun na dɛ ko wa ko seri filɛ yen fɛ koyi u y'u bɛɛ minɛ ni jarala k'a yɛrɛ tɛ maa t'i ka gundo fɔ kɛnɛba fala ye sɔgɔmada in na min ye kalanko ta nasira fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan febaki kɛnɛ kan baara min na tali kɛ sa maa minnu bɛ n'olu ye ekɔlidenw ye fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo u ka siniɲɛsigi baara kɛcogo ɲuman na n'i ye jɔnjɔn sɔrɔ fala ye min ye nin lajɛ in ye sa ale kɔni daminɛna kununko kalo tile 14 a bɛ taa kun fori sini ni ala sɔnnama kalo tile 16 nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka sigi an ka jamana kɔnɔ feduka tɛ wa a sigira maa min wa an yɛrɛ denmuso ye Fana Konate a n'a dɛmɛbaga jɛkulu Vamara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Denmisɛnw ka sini gili ye kalanso de ye o mun bɛ u kalan k'u lamɔ ni ka sini siraw yira u la o de la ka kan kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to kalan na ka ba don a la o mun ye fɛn bɛɛ lajɛlen daminɛyɔrɔ ye o hakilina de kɔnɔ FEDUCA bilala sen kan a labɛnbagaw fɛ ko Foire de l'éducation et des carrières a tako fɔlɔ mun kumakun kɛra an ka siniɲɛsigi dilan k'a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a labɛnbagaw fɛ yaasa ka kalandenw ani kalansow fɔ ka taa se cɛkɛdaw bila kɛnɛ kelen kan kalandenw ka u ta siraw dɔn mun b'a to u bɛ tila kalan na dɔrɔn ka baara siraw bɔ ni k'u ka ɲɛnamaya dilan. An ye nin foire in labɔ ka denmisɛnninw kalanko marako k'olu kumaw fɔ ani baarako an ni école caman bɛ baara kɛ ka taa primaire collège lycée université ani entreprise anw yɛrɛ ye entrepreneur ye walasa an bɛɛ ka sigi ka kuma ani état ani ministère de l'éducation nationale mɔgɔw ka sigi ka kuma ka sigi ka fɔ kɛ k'a ye kalanko défi a n'a challenge bɛ se ka kɛ mun ye an bɛ se ka mun de kɛ chacun an ka rôle kɔnɔ ka dɛmɛ lase Mali ma walasa denmisɛnninw bɛ kalan ka sɔrɔ vocation b'u la ka inspiration sɔrɔ minnu bɛ diya u ye ka baara minnu kɛ plus tard FEDUCA y'o de ye donc aw ɲɛ b'a la stand baden bɛ yen écoles ni entreprises u bɛ na bɛɛ bɛ na k'i ka baara ɲɛfɔ k'a lakodɔn denmisɛnninw n'u somɔgɔw bɛ na ka n'a lajɛ. Kalan suguba in tako fɔlɔ dayɛlɛli kan kɛnɛ labɛnba jɛkulu an'u dɛmɛbagaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kalanko minisiriso tɔgɔ la enseignement fondamental ɲɛmaaba kun bɛ yen o mun y'a ka sewa nisɔndiya yira ko nin hakilina in kan ka tɔbɔtɔ bɛɛ lajɛlen fɛ sabula ko bɛɛ daminɛ kalan ye wa kalan kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kungo ye. Bon foire ni an kɔni bolo a ka ɲi parce que kɛnɛ min don kuma caman bɛ fɔ o kɛnɛ kɔnɔ ka ɲɛsin école kow kan école bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na donc kɛnɛ barikama don kɛnɛ nafama de don an bolo ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ pour que an ka école ka se ka taa ɲɛ an ka denmisɛnninw ka se ka kalan denmisɛnninw ka se ka faamuyali sɔrɔ o tigilamɔgɔw kan ka dɛmɛ. Nin kɛnɛ in kan kalansow caman kalandenw kun taalen don yaasa ka taa cɛkɛdaw bilasiralikanw ani ladilikan ɲumanw lamɛn ka bɔ maakɔrɔw yɔrɔ minnu bɛ kalanko ɲɛdɔn kosɛbɛ sifinaka minnu yɛrɛ k'a fɔ k'u sewara bawo ko nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnko bɛ kɛ sababu ye k'u hakili bɔ fila la ka taa sira kelen dɔn u yɛrɛ la kalanko ni baarako kɔnɔ. A nafa kɔni ka bon an ma kosɛbɛ yɛrɛ de bi an dɛmɛ ka université caman dɔn k'a dɔn université minnu bɛ mun ni mun kɛ k'u ka étude n'u ka kalan kɛcogo faamu wa k'a yira na que an bɛ fɛ ka mun kɛ avenir la an y'olu caman ye yan bi u y'an dɛmɛ an ka choix kɛli la. An ye entreprise caman ye minnu bɛ k'a yira na ko u hakili bɛ an denmisɛnninw na an jeunes na o diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ de an yɛrɛ fana ɲɛ b'a la tan an bɛ ka opportunité minnu ɲini ani an bɛ ka kalan minnu kɛ a baaraw bɛ yen n'an y'a ɲini an b'a ye an nana yan nɔ an y'u caman ye donc sini an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ se k'an diriger olu dɔ kama an ka baarako. An ma lɔnna k'a fɔ FEDUCA dayɛlɛli baaraw kɔnɔ baroda kun fɔlɔw sigira paneli ka baabu boli kuma kun kan mun bɛ tali kɛ Mali kalan kan ka tɛmɛ sira ni sira mun fɛ yaasa ka sifinakaw dɛmɛ k'u ka siniɲɛsigi dilan jamakulu tali ka t'i ɲɛda gaw kan visite de standi ani défilé de mode Mali bɔgɔlan fini mun bɛ an seko n'an dɔnko bugunatigɛ olu kɛra ka dɔ fara kɛnɛ wasa ni a nisɔndiya kan. Ayiwa Vamara an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn sabula min ye kalan ye jɛnatigɛ ko foyi tɛ taa ale kɔ fala ye yaasa ka samiya kunbɛli baara kɛ minisiri min bɛ sigida lakana ni sigida saniya ani yiriwali kuntalajan kunna kununko sigida 4nan na n'o ye marabolo 4nan ye
ale baara dɔ nun do ye baara min na tali kɛ an ka dingɛbaw an ka jitɛmɛ siraw kɔkolo ni bakolo olu ji bɛ se ka bila u la cogo min na ni san nana yaasa an ka kisi sanji kɔlɔlɔ ma o dingɛbaw daminɛna baara in bɛna tali kɛ kilomɛtiri 770 la Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sefa wari miliyari 4 a n'a kunkanfɛ o de bɛna don baara in na yanni samiyaji ale ka bin Mali gouvernement a ye yamaruya fana sigi min ye saga feere ye o bɛ se ka sugu bɛ se ka sigi cogo min na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maaw ka se ka saga sɔrɔ sɔngɔ bɛrɛbɛnnen na min ye ɲinanta ye mɛ kalo tile 20 baara kan ka daminɛ ministre min bɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔgɔ kunna fala ye ale ye laseli kɛ conseil des ministres la yalasa Bamakɔ kɔnɔna na yan sigida dɔw taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye jɔyɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ minnu na sa ka se ka nin baara ninnu kɛ ye bagan feere ale bɛ se ka kɛ cogo min na min ye sigida fɔlɔ ye ale bɛ a la cogo min sigida filanan fana b'a la o cogoya kelen na balontan terrain min bɛ yen n'o bɛ hippodrome-lakaw fɛ yen o talen don real terrain kɔrɔ o fana talen don bajalankaw olu fɛ yen min ye sigida 4 na sa Saba terrain o talen don n'o ye Saba Sangare tɔgɔla terrain ye sigida 5 na sa Ndulati kɛrɛ min tɔgɔ dalen don Sulemani Mori Kulubali Ala ka hinɛ a la Torokɔrɔbugukaw fɛ ale fana talen don min ye sigida 6 na anw yɛrɛ fɛ yan min ye Ndulati terrain min filɛ nin Sogonikɔ n'a bɛ fɔ a ma ko projet jeune ko in yɛrɛ kan ka kurubokari ye mɛ kalo tile 22 baara in kɔni bɛ kɛ yan cogo min na a bɛ kɛ Mali marabolo fana bɛɛ lajɛlen na o cogoya kelen na Kayi Sikaso Segu Mopti Tombouctou ani San kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa fala ye ko ni maa min b'a fɛ ka saga san daduma na saga sɔngɔ kɔni b'a daminɛ sa 30,000 ka taa se 35,000 ma o la sa sagaw u kɛcogo de filɛ nin ye koyi saga minnu bɛ yen ni olu b'a daminɛ 30,000 la sa ka taa se 35,000 ma olu ye saga minnu n'olu couleur kɔni ye o y'a la belebelew yɛrɛ de ye o a belebelebaw minnu couleur ye binkɛnɛma ye o y'olu ye nɛrɛlamaw olu de b'a daminɛ sa 20,000 na ka taa se 30,000 ma min ye bilenman ye n'o ye couleur rouge ye olu kɔni b'a daminɛ 15,000 ka taa se 20,000 ma an kan ka taa nin kɛnɛ kan dɛ yan'a ka ban ma walima a bɛɛ sannen don de a ma nɔgɔn dɛ ayiwa an kɔni na wuli ka taa Sogonikɔ ka taa ko lajɛ n'Ala sɔnna ma kalo tile 22 ko a bɛɛ la da gɛlɛmanbaw 30,000 ka taa se 35,000 ma camancɛ 20,000 ka taa se 30,000 ma nɔgɔmanda 15,000 ka se 20,000 ma fala ye feere yɔrɔw fana fɔra maaw ye an sɔnko min ye syndicats ye minnu bɛ transport ko kunna n'o ye bolimafɛn ko ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mobilitigiw minnu bɛ mɔgɔw ta ka bɔ an sɔnko ka taa Gawo ka bɔ Gawo ka taa an sɔnko k'olu ye maaw ɲininkalomatɔ to kilomɛtiri 80 fala ye u y'o bɔ 400 na ka na n'o ye 1000 na syndicats y'a yira sa k'a ɲini u fɛ k'u ka segin u nɔ na n'u ma segin u nɔ na ni ko ye maa ma sɔrɔ o y'i ka ko ɲininen ye ko k'a ɲini u fɛ sa k'u ka maaw ta 400 na 1000 maa si kana sara u ye syndicat o y'ale ka kumakan ye ko wa fana ko kangari gɛlɛn dalen don a ko in kan sabula feerefɛn minnu bɛ ani baara minnu bɛ senna bi Gawo kɔnɔna na a ti jɛn u tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la u ka dɔ fara sɔngɔ kan sabula olu yɛrɛ bɛ ka fɛn sɔrɔ sɔngɔ min na bɛn kɛra min kan o ye nin ye Kitakaw fɛ dugutaa mobili dɔ ale kɔni yɛlɛla dugujukɔrɔmugu dɔ kan o pɛrɛnna ale ye ekɔliden dɔ kuma la n'o ye lycée denmisɛnnin dɔ ye o kɔni o tora o ko senfɛ maa caman joginna min ye dugujukɔrɔmugu in ye k'a kun ka surun kosɛbɛ bawule ale masurunna na Kita sira kan o la sa dugudenw y'a yira sa kamalennin yɛrɛ kɔni kun taatɔ don Bamako min ye kari min bɛ yen n'a b'a fɔ o ma ko B7 a kun b'o de kɔnɔna na o de nana yɛlɛ dugujukɔrɔmugu kan waleya cɛjugu in kɔni ye siran don dugudenw na nin waati in na nka min ye Kitakaw ye o bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ armée fana welela sa sira in bɛ se ka mɔmɔ cogo min fala ye o de la kunun ni kunna siniko min ye wolomasiri tabaw ye ale ni an ka dɛmɛbaaw n'o ye Risilakaw ye olu talen don kɛnɛ in kan couvre-feu waati yɛlɛmana Kayikaw fɛ yen yaasa maaw bɛ se ka seli labɛn kɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 kun don ka taa bila min ye nɛgɛ kanɲɛ 6 la sisan a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 10 ye n'o ye minuit ye ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 6 la don o don yɛlɛma in kɔni jara Kayikaw ye kosɛbɛ sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kun tɛ se ka bɔ seli labɛnw bɛ sen na min ye fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin gouverneur fɛ sa k'u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn polisilakaw ka ɲɛmaaba min bɛ Kayi kɔnɔna na n'o ye Tapa Uri Demba Jalo ye k'an b'a yɛrɛ fo k'a yɛrɛ waleɲuman dɔn u ka nin miiriya tali na Bankas funteni kɛlen don ka maaw sɛgɛn ye kosɛbɛ Bankas dugu kɔnɔna na ko funteni barika bonyana min ye degré kɔni bɛ taa se fo 45 46 ma
bolla baarakɛlaw olu ko k'a ka gɛlɛ i ka se ka baara kɛ tile bilen kɔrɔ hali minɛn minnu bɛ yen n'i bɛ baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka goni kosɛbɛ min ye tile fo n'ale ɲɛ jɛngɛnna tuma min na forolata fara baara misɛn wɛrɛw kan sa guwadomusow ka baaraw fala ye ko n'i ye ji sigi a bɛ wuli han o la sa k'a ɲininen maaw fɛ sa u ka fɛɛrɛw falen ka taabolow falen ani ko kɛcogow falen yaasa cogo min na u bɛ se ka baara kɛ minnu bɛ nɔgɔ dilan kɛ yaasa ka samiya labɛn olu bɛɛ lajɛlen ko ko n'ala y'i ci fala ye n'i ma farati i bɛna sɔrɔ binkɛnɛ bɛ ka mɛnɛ n'a yɛrɛ ye bin jalen i b'a sɔrɔ a ta bɛ ka wuli a la n'a yɛrɛ ye o la sa u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa sɔnnɔgɔ a bɛ se ka na cogo min na musow ka se k'u yɛrɛ ta ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye o baara segukaw fɛ yen o kalan bɛ sen na min ye segu kɔnɔna na sa muso 150 min ye maa minnu kisira waleya jugu ma u ka gaw kɔnɔna na segu yɛrɛ kɔnɔna na sebugu ni pelengana ni sakoyiba olu komini 3 bɛɛ lajɛlen maaw nalen don ka na o baara kɛ safunɛ dilan o bɛ a la cogo min ye galadon baaraw ye ale ni musow bɛ se k'u boloma yɛlɛma ni fɛn minnu ye bayɛlɛmali ko ta da sira fɛ k'u yɛrɛ ka sɔrɔ sinsin waleya in bɛ tali kɛ o la AMS ale de ye fɛɛrɛ in sigi sen kan musow dɛmɛli hukumu kɔnɔna na cɛncɛn fo ka jamana olu kɔnɔ ni ala sɔnna ma min ye jabɔ min bɛ kɛ farafinna jabɔlaw bɛɛ lajɛlen fɛ ale kan ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ yan novembre kalo tile 26 nka yan'o cɛ a ɲɛbila baaraw olu kɛra kunungo minisiri Mamu Dafe ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ni ye baara in ye sa a ta ko 15nan o labɛn de bɛna sigi sen kan novembre kalo tile 26 ka taa bila janvier kalo san 2027 tile 26 fana na yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'a ko la sa kunungo u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna Vamara Berté ale tun b'o kɛnɛ kan k'a daminɛ novembre kalo tile 26 ka taa bila janvier kalo tile 26 san 2027 an ka jamana bɛna farafinna ni diɲɛ bisimila jatalaw ka kɛnɛ belebeleba Biennale africaine de la photographie ta ko 15nan novembre kalo tile 26 k'a bila décembre kalo tile 2 la fototalaw foto kanubagaw jatalaw ni seko ni dɔnko tigilama caman bɛ na ɲɔgɔn dalajɛ Bamako kɔnɔna la ka se ka ja nafa fɔ diɲɛmaa ye du 26 novembre au 26 janvier kalo 2 de don mais an kɛlen don ka dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ta n'an b'a fɔ o ma ko semaine professionnelle o semaine professionnelle min de la farafinna fototalaw ni artistes ni galeristes ni journalistes diɲɛ bɛɛ bɛ na Mali la o bɛ kɛ du 26 novembre au 2 décembre fototalaw ka nin kɛnɛba mun n'a nafa ka bon kosɛbɛ a baaraw nun donni kɛra lancement officiel an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fɛ kɛnɛ mun kan ni biennale déléguéw jatalaw seko ni dɔnko tigilamaaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ farafinna fototalaw tɔgɔla soba kɔnɔna la Bamako b'an ka artistes fo b'an ka biennale africaine de la photographie ɲɛmɔgɔw fo n'o ye délégué général ye ani maison de la photographie ani an ka commissaire u ye baara minnu boloda n'an bɔra ka kurubu kari sisan a y'an sewa parce que a bɛ mun yira a b'a yira k'a fɔ ɲinan biennale bɛna kɛ koba ye farafinna jatala bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la an bɛna jɛ ka an seko yira parce que ja fɛn tɛ dɔrɔn k'a fɔ i b'a ta k'a bila parce que ja bɛ an ka histoire ko fɔ an ye min ye kɔrɔlen a b'o fɔ an bɛ se ka arike min ye a b'o fɔ ja ye koba de ye donc a bɛna kɛ sababu ye ka farafinna denmisɛnninw ni a seko ni dɔnko baarakɛlaw tin don ɲɔgɔn na a bɛna kɛ wagatiba ye an ka jamana ma a bɛna an ka jamana dayɛlɛ diɲɛ la u bɛna yira k'a fɔ diɲɛmɔgɔw bɛ n'an fɛ yen donc a bɛna kɛ koba u bɛna an ka kow ladɔn an ka baara kɛcogo u bɛna dɔn k'a fɔ a bɛna barika don an ka jatalaw ka baara la a bɛna barika don seko ni dɔnko la Mali la donc bi ye donba ye Mali kɔnɔ parce que biennale photographie ale de ye jatalaw ka ɲɛnajɛba min bɛ farafinna kɔnɔ Mali tɛ dɛ Afrique de l'Ouest tɛ dɛ mais farafinna bɛɛ kɔnɔ ɲɛnajɛ min bɛ yen n'a ka bon n'a bɛɛ ye o de ye biennale photographie ye donc o ye koba ye donc an ni sojɔlaw bɛ bi Mali bɛna segin a cogoya la a kun ye kun bɛ cogo min na ka kɔrɔ ni an ka mɔgɔw ye jɔnjɔnbaw ta o de ye kow bɛna waleya an ye taamasiyɛn min ye bi ani hakilina minnu fɔra bi yɔrɔ in na a y'an sewa k'an nimisi wasa fototalaw ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛba in a nun donni kɛra wasa ye kosɛbɛ kɛnɛ mun kan ni Mali fototalaw yɛrɛ k'a fɔ u sewalen de bɛ ka nin waatiba in kɔnɔ wa u labɛn bɛ seko ni damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa k'an ka jamana tɔgɔlata diɲɛ fan bɛɛ fotoko sira fɛ korakanw ani dɔnkili nafamaw foto nafa kan olu ye kɛnɛ sankɔrɔta Mali donsow ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ jɛkuluba kelen ye minisiri Mamu Dafe ale ni donso ɲɛmaaw olu bɛnna o ko in na baara in bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni
yaasa fɔngɔ ɲɔgɔn mun bɛ olu bɛ se ka ban cogo min jɛrɛ kun fɔlɔ kɔni kɛra labɛnw bɛ senna sa yaasa u bɛ se k'u ka kɔngɔrɛba kɛ cogo min donso bɛɛ lajɛlen ka kɛ tɔnba kulu kelen ye an ka jamana kɔnɔ laɲini y'o ye jɛrɛ min kɛra minisiriso la an ka jɛ ka taa minisiriso maa wɛrɛ ye jaamu sɔrɔ an k'olu filɛ. jamana bɛ yɔrɔ min na bi a t'i ɲa fɔ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kan kelen fɔ an bɛ jɛ ka baara kɛ cogo min dosoya ye bi ko tɛ kunun ko tɛ kunna sini ko tɛ an bɛ jamana min kɔnɔ komi mali farafinna bɛɛ ye dosoya sɔrɔ mali de fɛ farafinna bɛɛ a bɛɛ ye dosoya sɔrɔ mali de fɛ dosoya tɛ ko kura an ka jamana in kan anw ka jamana in danbe fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye dosoya ye n'an ko k'an b'o fɔ o fɔcogo la donc o yɔrɔ kama donso an ye ɲɔgɔn ye k'a yira an bɛ yɔrɔ min na bi an k'a lajɛ bɛn bɛ se ka na donsow ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o bɛn bɛ sɔrɔ cogo di il faut k'an ka commission dɔ de sigi min bɛ se ka baara kɛ donc an ye commission o de sigi ka mɔgɔ ta kutɔn bɛɛ lajɛlen na olu bɛ jɛ ka baara kɛ donsow bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min u bɛ se ka bɛn cogo min na u ka baara bɛ k'o ye an y'o commission tɔgɔ kɛ commission de réconciliation doso du Mali. Mali kɔnɔ tɔnba saba de bɛ yan o tɔnba saba bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ minisiri la yan bi farankan ɲinini na o farankan fɛnɛ u ye jama dɔ sigiyɔrɔ kama n'o ye lɔnkilaw ye n'o ye commission ye ka na o commission yira minisiri la k'a fɔ ko o mɔgɔw de labɛnnen bɛ ka donsow ka tɔn ka kelenya ɲini ani ka farankan o kun y'an ka bi laɲini ye. N'u b'an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ an bɛ taa min donsolu a y'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ famoyi jukɔrɔma dondonbaga ye tɔn saba ni ɲɔgɔn tɛ kɛlɛ a banna an ni ɲɔgɔn tɛ Bamakɔ yan a ye burusi kɔnɔ donso minnu fana sigilen filɛ a ye jija a ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ lajɛlen ka dɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛnɛni kɔntɔrɔn tɔgɔ la fɔlɔ tɔgɔ la manɛmuri tɔgɔ la donsobasuyi tɔgɔ la farafa nafaba t'a la ni nimisa tɛ an sɔrɔla ka taa ɲɔgɔn ye kɛ se ka jɛkulu sigi an ka se ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn kan bɛn bɛ se ka na ni ɲɔgɔn cɛ cogo di ni bɛn donna anw ni ɲɔgɔn cɛ an ka donso minnu bɛ kungo kɔnɔ olu de ka lafiya ka bon parce que olu jɛtigi de y'anw ye yan mais n'u nana u bɛ sin joona siyɔrɔ t'u la vraiment kɔni a laɲini kɛra ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ fɛnɛ yarabi ala k'a kɛ yarabi ala k'an bɛn kelen ma tiɲɛlikɛla fɛn o fɛn b'a kɔnɔ yarabi ala k'olu bɛɛ mabɔ an na ala kɛ tiɲɛlikɛla dɔw yɛlɛma k'o kɛ ɲalikɛla ye parce que bɛɛ tɛ se ka taa ka bɔ yen voilà ka foli kɛ président république la fɔlɔ ani cɛsiri hali bi a kɛ dɔ fara cɛsiri kan donsobaw ko k'u u b'a kɔ su u b'a kɔ tile n'a wulila u bɛ wuli n'a dara u bɛ da u b'a kɔ labɛn modèle u b'a kɔ a la an ka minisiri fɛnɛ Dafe an bɛ se k'a fɔ a san ka jan n'a ɲɔgɔn yɛrɛ yan ala ni a ka cɛsiri an ka foli ba ye kosɛbɛ ala k'an ka jamana in suma ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ an kɔni seko ye fɛn fɛn ye yan an ka baarakɛyɔrɔ in na gouvernement tɔgɔ la an b'aw dɛmɛ parce que an bɛ farankan de ɲini an bɛ bɛn de ɲini parce que n'an ma bɛn baara kɛli ka gɛlɛn bɛɛ bɛ se ka i cogoya i ka baara kɛ n'i ka hakilina cogoya ye mais an bɛɛ jɛlen bɛ fɛnba kelen de la o ye donsoya tabiya n'a taabolo a n'a walew ye a n'a hakilinaw donc ne hakili o kan ka kɛ kelen de et puis o bɛ fanga d'aw yɛrɛ la parce que n'aw fɔra ɲɔgɔn fanga bɛ dɔ la o n'i y'a mɛn aw kumakan tɛ mɛn kosɛbɛ c'est que aw cayara de n'aw bɛɛ bɛ kuma ni kumakan kelen ye n'aw kumana a bɛ mɛn n'aw ye welekan bila Mali la ka taa an ka yɔrɔ fɛrɛ la sa aw kumakan bɛ mɛn. hijita hukumu kɔnɔna na an ka lasigiden min bɛ arabi saudite kaw fɛ n'o ye général de division Ibrahim Dayiru Danbele ye kunu na siningo ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sa an ka hijiden minnu sera Magan kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madinakaw fɛ yen ka taa i ɲɛ da olu kan yanni u ka hiji pabu laban baara laban olu daminɛ min ye général ye a ye foli ta nun sa ka ɲɛsin hiji labɛnbaw ma
ministre so ani mami be ne oye maison aji directeur yi kata se hiji tala yere ma délégué ale ni hiji dum bela jele ka folli tanu ta kanyo suma jamana nyama togola Ibrahim Jawara ale min sora ko kene ka fese le ni na anga je ka ofle Malika lasigiden be Saudi jamana ka faba kono capital le général Ibrahim Dahiru Dambele na le ambassadeur ye ani Malika consul général ale be Jidda Sherifu Hamidouba anga ni mabafla willa bi arabadu bayna le 13 mai 2026 kana Madine chuka mina kanunya da malion ka gouvernement ga egidon an agence privée chama ambalma islameu bishuina safu jiginesa Général Ibrahim Dahiru Dambele ani Sheriff Hamidouba unna ninga do restaurant kono gouvernement ka hotel bayna ambalma islameu ka wuli uyereye kata dumunita wala kanu sigi taballa alhamdulillah ka dumunike uni awye ka nyamako ba délégué général Dr Abdul Fattah Sisi ama do gala ka nga jawna basa ala ka makoto ala ka dum ko deme ala ka mbobula ala ka mbodinga kono solera rasul dumuni banesa Malika ambassadeur Riyad ananga consul général Jidda akadonga fo wulla ka ejidon fo restaurant kono ka laje na so bashite mashila mbalma islameu ama yina ofe aka duga odo jamana yi ala ka jamana boni geleina aka duga odo ama frashi munu fana tayana ala ka hina obela ya renye kanta do vraiment obeni braji ka segina obeni mai gouvernement ga hotel temenen ko fe akadonga fanga ni mabafla uyu kunda kata agence privée dola choka mina katu fan laje ukalla halaw be chogo min alhamdulillah uya damne yoruba minasa uy agence chairman farale nyonka ina fo betang voyage ani tropiki unna ka join ka malion laje ka folukula jamana tigi togola général d'armée Hashimi Goïta wa ambe anga nyemko fene don no yanga ambassadeur aye min ke jamana ye ambato surasi le do ay ministriya o ke fo kana se bima ami do ke halsa ala kana jidi maison directeur fere amba fo ka wala nyuma don tiere la abika sego ke gele o kera tiedo melhamdulillah am bebi am jamana ya ala ka suma jamana ya ala ka basi alhamdulillah jide wa annana an manana gela mun tumbe ala ya noya donc annana alhamdulillah an masira o tɛmɛnen kɔfɛ an ka nin baba yi u y'u kunda ka taa agence wɛrɛ la groupe albayan ka taa olu fana fo o fana ye agence caman faralen ɲɔgɔn kan u taara se yen fana u y'u bisimila u ye foli k'u la k'a lajɛ maliyɛnw bɛ lahala min na yen nɔ an balima silamɛw. depuis an nana an kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ alhamdulilayi an b'u fo k'u barikada halisa ala ka baara in taabolo ɲuman ala k'a nɔgɔya u ye ala ka an ka jamana basigi ala ka jamana bɔ a juguw bolo ala ka jamana bɔ a juguw bolo yarabi an bɛ min ɲini fasoko la ala k'a nɔgɔya ye minnu taara ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ suma u y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya n'u bɛ taa jɛ min na ala k'o fana nɔgɔya. alhamdulillah an balima silamɛw nin cogoya in na sa an ka nin maaba fila a fɔlɔ mali ka ambassadeur Riyad saudiya jamana kan général Ibrahima Dahiru Dambele ani mali ka consul général Jidda Sherifu Hamidouba u ka nin ziyaraba in visitiba in u y'a kuncɛ nin cogoya in na bi arabadoyaba in na alhamdulilayi délégué général Dr Abdul Fattah Sise ale yɛrɛ b'u ɲɛfɛ alhamdulillah. alhamdulilayi nana n sere filière gouvernementale ka yɔrɔ an bɛnna ni surafana ye o y'an servi vraiment n ye dumuni kɛ ma foyi fɛnɛ a ne yɛrɛ ko n k'u ka dumuni a ka ɲi kosɛbɛ komi hiji don san o san u bɛ amélioration kura de fara kan donc n y'o mun ye o ye nimisi wasa donc n yɛrɛ profiter la o la ka foli bila an ka hijidenw ye ka dugawu d'u ye u nana hiji min na ala k'u ka hiji minɛ ala ka u ka dugawu bɛɛ jaabi k'u y'a ɲini u yɛrɛ fɛ u ka dugawu don jamana ye u bɛ bɔ tuma min na mali la an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kan u ka dugawu don jamanakuntigi ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu don jamanaden bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛ la ka dugawu d'u ye ka sebaaya d'u ma minnu tora la ka dugawu don ala k'olu jiginyɔrɔ ɲɛ u y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya ye k'a yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. aw ni caw ni baraji Ibrahim Jawara wasalamu alaikum.
kokan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Nizɛrikaw fɛ yen. Niger jamanakuntigi ale ka wulikajɔ min bɛ yen n'o ye ka taa u ka marabolo kɔnɔna na o tun b'a tile sabanan na kunungo min ye général d'armée Abdramane Tchani ye ani musolakaw caman sigira baara min bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Niger togodaw ni kɛrɛfɛ dugu la fɛɛrɛ minnu sigilen don gouvernement fɛ u ka lakanako ta nasira fɛ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na wolomasiri tabaw an'olu fana ye tilelafana don a sigida dɔw kɔnɔna na hakilisigi ni basigi ni baara kɛcogo ɲuman ka nin ɲɛdaw ka taama in bɛ tali kɛ o la min Abdramane Tchani ye nin y'a siɲɛ filanan ye sango tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan fana ka bɔ ka taa ka jamana kɔnɔna na ani jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn ye Burkina Faso kaw fɛ olu ka wulikajɔ min bɛ kɛ u ka sirabaw ka sa u y'a yira sa ka fɔ k'u ye maa dɔw minɛ minnu ye bagan cɛ nin kalo in tile 13 tile 14 k'u bɛ taa n'a ye remorque kɔnɔ u dafɛ dugu dɔ la a dun yɛrɛ la Burkina kaw fɛ ko bagan tɛ bɔ tuguni olu fɛ fo waati min o kɔni hukumu kɔnɔna na sa maa minnu kɔni ye nin baliya in kɛ sa u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ale ni kamiyɔntigiw bɛɛ lajɛlen ka t'u di finitigilakaw ma Nizeriyakaw fɛ ko furakisɛ dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ye ko Tapena Taloa jumɛn de ye ale fana kɛlen don ka taa tugu maaw la bi n'i kɔni y'a ta i galabu bɛ kɛnɛya i fari bɛ foni wa i bɛ se ka ko caman kɛ maaninfin normal tɛ se ka min kɛ o la sa k'a bɛ ka su bɔ fana a fala ye a tɛ t'o kɔ dɛ a ka di n'a o laban ye diɲɛ nɛgɛ tɛ n'a ye o la ko min ye nin ko in ye Nizeriya kɔnɔna na fala ye u ye wulikajɔ kɛ ko ka fura in yɛrɛ kɔni n'o ye Tapeta Dɔli ye ko k'a kɔn foyi u ka jamana kɔnɔna na sabula k'a kɔlɔlɔ de barika bɛ ka bonya maaw mana ta u bɛ sa i ko sɛw n'o bɔra yen min ye u ka jamana ɲɛmaw u y'a yira sa ko farafinna an fanfɛ bolo fana fɛ min ye fura in kɔni ye a kɔnnen don yɔrɔ caman na sabula a ka jugu ni dɔrɔgu ye pinpanw nin y'a san kelen ye farafinna an fanfɛ jamanaw k'a kɛlen don ka suguw fa kosɛbɛ o la sa Nizeriya kɔni y'a yira sa ale bɛna fɛɛrɛ sigi CEDEAO ka lajɛ nataw la u ka se ka kuma bɔ ka bi a bɛ se ka kɔn cogo min na an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kamerunkaw fɛ yen baarakɛbolo yɔrɔ 200 minnu bɛ sanu bɔ Kamerun fɛ ni maa t'u dɔn maa t'u lakodɔn sɛbɛn t'u bolo foyi t'u bolo Kamerunkaw y'u bolo da o kan u ka jamana dugujukɔrɔ nafa minisiri ale y'o kibaruya bɔ k'o bi k'o tɛ se ka to sen na min ye cakɛda 200 sanu bɔ la su ni tile i n'a fɔ ndamandaw la kosɛbɛ ko o kɔni o waleya bɛna kɔn u fɛ yen Faransikaw fɛ yen kamalen dɔ ale kɔni ye mugu ci ka mugu ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ Nantikaw fɛ yen mugu ci in senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye kamalen 2 olu kɔni fatura maa kofɔlen yɛrɛ k'a ye 5 don fiɲɛ na halisa tɛgɛ ma se ka d'a kan waati min na kunnafonidilaw y'a yira sa k'u b'u ka kunnafoni ale fasiri maa 2 o fana jogina waleya in senfɛ min ye maa 1 o de fatura a ka mugu ci in ale senfɛ kamalen yɛrɛ bolo ma se ka d'a kan Faransikaw fɛ hali bi min ye totokinda bana ale ni ɲinɛ kinda bana in k'a tun ye maa minnu minɛ Faransikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko foyi t'u la a ti yɛlɛma o fala ye k'u kɔni y'u minɛ k'u sɛgɛsɛgɛ k'u fɛ maa 22 k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a yira k'a fɔ k'u joli kɔni banakisɛ in t'a la n tɛ o de kɔni kun fɔra an y'a kun fɔlɔ la Irankaw olu y'a yira sa ko min ye u ka agence min sigilen don n'o bɛ kunnafonidi kɛ ko kunun alamisa u ka Detroit d'Ormuz la ko bato bɛ yen sa n'o ye Chinois ta ye o camanba de y'olu yamaruya olu ka tɛmɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw ta bɛ ka tɛmɛ cogo min na min ye Irankaw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in bɛ to sen na yaasa basigi ni lafiya ni bɛn n'o sɔrɔla u ni min ye États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ waati min Detroit d'Ormuz bɛɛ lajɛlen ka don u ka yamaruya kɔnɔna na nka yan'o cɛ Chinois kɔni ka bato k'olu tɛmɛna kunungo a camanba de ye ni taji ye Afganistankaw fɛ yen diɲɛ seleke naani bolofara min bɛ yen n'o ye UNAMA ye olu y'a yira sa alamisa tɛmɛnen kunungo k'olu kɔnɔ gannen don sabula kɔnɔga in na kunnafonidila 3 o de minɛnen don Afganistan jamana ɲɛmaaw fɛ a donna ɲininkali bɛ ka kɛ sa ni maa kofɔlen ninnu bilalen don yɔrɔ jumɛn nɔminɛli kun ye jumɛn ye u jalaki kun ye mun ye ko halisa Afganistan ɲɛmaaw ma kala don ɲina ka jaabili kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani ka jɛkulu bolofara min bɛ a fɛ yen ma Chinois olu fɛ yen Amérique jamana ɲɛmaa ale bɛ taamala ye taama in senfɛ sa Chine jamana ɲɛmaa n'o ye Xi Jinping ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kuma kɔni tɛ kɛ min na fiyewu fala ye Taiwan ni olu ta ye dɛ ko Trump kɔni k'o ye k'o to yen pewu n'a b'a fɛ olu ka bɛn
o kuma tɔ tali kɛ jagoko ta nasira fɛ ani basigi bɛ se ka na cogo min na diɲɛ jamanabaw kana firi ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn bonya sanni ni feere hukumu kɔnɔna na kuma tɔ ye tali kɛ o la min ye Espagne premier ministre ye Fala ye ale fana ko nin waati in na a kɛlen tɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka Lamine Yamal senkɔrɔma don n'o de ye min ye Lamine Yamal ye ko kupu n'o ye Espagne championnat ye o tako 29 min kɛra Barça fɛ o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ko a bɔra ni Palestine drapeau ye koyi waleya min n'a y'a kɛ ko min ye jamana caman maaw y'a yira k'a fɔ k'a ye cɛya kɛ nin ye si san 19 ko funankɛnin don ko a bɛ se ka bɛn a ma a ka nin kɛ u ka jamana yɛrɛ premier ministre n'o ye Espagne premier ministre ye o de ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma ko sabula min ye Palestinikaw ye u tɔɔrɔ la u degunnen don bi ni maa sera ka bɔ ka nin kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw la ko a ɲɛna nka maa minnu bɛ yen n'olu ti Barça ko la Fala ye n'olu yɛrɛ t'a fɛ nin ko in ka kɛ olu kɔni bɛ ka Lamine Yamal a lagosi ko diinɛ ko a bɛ ka don o la fusamanca ko a bɛ ka don o la diɲɛ kɛlɛbaw k'a bɛ ka t'i da don o la k'o tɛ a da donna kuma ye farikolo ɲɛnajɛ binkɛnɛ sanfɛ sa Fala ye min ye Coupe d'Afrique min bɛ san 17 olu kun kan kunun ko an y'an ka bɔko fɔlɔ kɛ an kɔni an ma se Angola la Angola fana ma s'an na fu ani fu an ka dolati nata n'o o ye karidon ye ani Mozambique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye araba nata ani Tanzanie an n'o fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an n'u de bɛ jɛkulu kelen na nin Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na Burkina bɛkaw ka maa mafalenba n'u ka waritigiba n'o ye Apollinaire Compaoré ala ale ka kalifa minɛ a la kunun ko mɛ kalo tile 14 san 2026 Wagadugukaw fɛ yen bana o senfɛ min ye a ka fatuli kɔni kibaruya dira a ka dudenw fɛ cogo min Burkina ɲɛmaw ye a da kɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen o cogo la maa kofɔlen ale bangena juillet kalo tile 19 san 1953 Kwasakaw olu fɛ yen a ka janajaw ko olu kɔni bɛna kɛ kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan Apollinaire n'i y'a mɛn Télécel Mali Télécel Burkina Fala ye ale ta don bangi bɛ n'o ye WBA ye Burkinakaw fɛ yen ani assurance ani ni sɔrɔko ta nasiraw fɛ fana a wulikajɔ barika ka bon o la kosɛbɛ maa min don sɔrɔkɛlaba don jagokɛlaba don nafolotigiba don wa a lakodɔnnen don fana Burkina fan 14 fɛ maa dogolen tɛ fiyewu o la sa ko janaja waati ma se u n'aw da maaw tulo kan nin bɛ dansigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Fala Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ Jaba Sidibe an b'a fo Salakaw ka sigi la monsieur le ministre Thierno Umar Asi Diallo k'ale fana fo Bayiba k'a fana fo mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ kɔ Amadu Gasama monsieur le ministre Thierno Umar Asi Diallo k'ale fo Jalafarakaw ka maire n'o ye Seydou Sako ye ka foli ta ka ɲɛsin a ma Siriman Bacili k'a fana fo min ye Caman Diko filaninw fa k'an b'a fo moto taxi maa dɔ kɔni k'a fɔ nin waati in na Fala u fana ka sugu wulilen don dɛ seli ɲɛkɔrɔla in na maaw mago bɛ suma nka an bɛɛ k'an hakili to siraba la sabula nin waati in na teliya senfɛ an kana taa kasara wɛrɛ ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ma an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na Fala ye Segu université ale bɛna datugu han ko fo seli ka tɛmɛ n'o tɛ n'i y'a kɛ k'u tɛ taa o o ma ɲi wa ayiwa ko bɛ seli dugusajɛ yɛrɛ fana ti baara o nin kɔni ye bi tɛ kala sinikɛ kɛrɛfɛ o ka di denmisɛnninw tulo la dɛ ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye ala ka juma wɛrɛ yira ani silamɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka bato minɛ su min ye seliba musaka ye ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen saga feerelaw ala ka hakili ɲuman di u yɛrɛ ma sabula u ka saga ninnu bilama n b'a dɔn maa caman bɛ sɔn ka tɛlɛ bɔ gouvernement ka ɲinanta in nɔfɛ ala ka tile hɛrɛ caya bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra